Ambalmawo anga donkibaru temene nununa antunya jirawla kafo frafina jamanaw cencemfuga kembe ka jamana munu labo nabe fo mako G5 Sahel o jamana kuntigi utumbe tonsigila ladala na tunya soro kafuko kumbe senabi inafo coronavirus o kembe ka gɛlɛya minnu se hali mu tɛ sigi kɛnɛ kelen kan ka kuma tuguni diɲɛ dabali kuraw ni fɛɛrɛ kura minnu tigɛra maaw bɛ sigi i n'a fɔ bɛ kɛnɛ kelen kan nka bɛɛ b'i faso la aw bɛ jɛ ka kuma i n'a fɔ anw yɛrɛw ka kibaru lasew la tuma dɔ la an balima dɔw bɛ lamɛrikɛn jamana kan an n'u bɛ don kibaru kɛnɛ sigi an bɛ ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye o b'a sɔrɔ olu bɛ États-Unis l'Américain ka jamana kɔnɔ anw yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ yan an bɛ jɛ an bɛ baro tuma dɔ la an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o b'a sɔrɔ olu bɛ l'Américain jamana kan anw yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an kelen kelen bɛ ɲɔgɔn ka kuma fɔta mɛn wa an bɛ se ka kuma falen ɲɔgɔn cɛ filɛli ni kumakan na a bɛ fɔ de ma ko video conférence o de kɛra farafinna tilebiyanfan jamana minnu bɛ yen ni cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamanaw labɔ Mauritanie Mali Niger Burkina Faso ani Chad o jamana kuntigiw olu tun bɛ tɔnsigi la o tɔnsigi o de kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamana minnu labɔ o jamana kuntigiw u ye o tɔnsigi de kɛ o tɔnsigi bɛ tali kɛ nin jamana duuru kofɔlen ninnu kan u bɛ lahalaya minnu na n'o de ye basigibaliya ni lafiyabaliya hakililatigɛ baliya min bɛ nin jamana ninnu kɔnɔ bɛ i n'a fɔ papalikɛla minnu bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye marifaw ta a kɛra u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛw a kɛra maa wɛrɛ ka marifa ta ka firi o jamana ninnu kan n'i ye misali ta anw faso Mali kan sisan an faso Mali n'i y'a daminɛ kabini jamana yɛrɛ tilebiyanfan bolo in fɛ fo ka se jamana kɔrɔnfɛ yanfan fɛ ka daminɛ saheli fo ka se worodugu yɔrɔ ka dɔgɔ bi kana sabatilen don yɔrɔ minnu na tiɲɛ yɛrɛ la u ka dɔgɔ bi kosɛbɛ o kɛlɛya ninnu sabu ye fɛn minnu ye dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ o la aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka bile san 2000 ani san 12 waati gɛlɛyaw ye Mali sɔrɔ waati min Amadu Tumani Ture ka fanga in parone kɔfɛ faransɛ fanga min sigira k'o ye wele bila Faransi ma ko Faransi kana Mali magɛn ka sababu kɛ jamana borotɔla kɛlɛbolo min bɛ n'o tun b'a fɛ ka farili kɛ Mali la k'u damafaso tigɛ n'o kɛra ni Faransi yɛrɛ marabajugu dɔw ka janfa ye n'u ko ma ko Azawad olu b'u ka jamana borotɔ dabali ni fɛɛrɛtigɛ la waati min dɔw fana nana olu ko k'olu ta ye fasoko ye ko nka u b'a fɛ ka Mali karaba ka kɛ silamɛya jamana ye tubabu yɛrɛw ko ninnu tɛ tiɲɛtigiw ye olu fana laban nana papalikɛla olu fana nana jamana borotɔla ba ninnu gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ o janfajugu kolokoloba tun ye Burkina jamana de ye nka jamanadenw tɛ Blaise Compaoré an ka donkibaru nata ninnu na u ye Marc Christian Kabore ɲininka ko tuma min na Blaise Compaoré tun bɛ fanga na ko Burkina Faso tun tolen do ye ko yala o b'a jira k'a fɔ Burkina Faso tun bɛ janfa la ni papalikɛlaw ye wa a yɛrɛ ye nɔgɔ bɔ a la pewu an ka donkibaru nata ninnu na an bɛna ɲɛfɔli kɛ o maa minnu bɛ yen ni jamana borotɔla kɛlɛbolo don n'o ye MLA n'u jɛɲɔgɔnw ye diinɛ marifatigi taba ninnu ye ninnu gɛn u bolila ka t'u kuma dogo Burkina de tun ye janfajugu kɛbaa ye o de la ko caman fɔra Amadu Tumani Ture ma nka a tun y'a dɔn k'a fɔ janfa hali n'a y'a sɔrɔ ko Mali marabaw sen bɛ Mali ka curuni na kɛ n'i y'a mɛn k'i bɛ janfa kunbɛn a ma don i ka so kɔnɔ de Mali a y'o gɛlɛya minnu sɔrɔ o de senfɛ ko Faransi ko k'ale bɛna magɛn Faransi nana magɛnni min kɛ ni kɛlɛbolo ye u b'a fɔ ma ko Serval u y'o laban de yɛlɛma k'o kɛ Barkhane ye min bɛ o jamana kuntigiya la bi o de ye Emmanuel Macron ye o Emmanuel Macron tun bɛ lajɛ in senfɛ nka a kɛra waati min y'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ jamana kuntigiya la koyi François Hollande ale de ye nin kulu in sigi wa kulu in yɛrɛ sigira anw fɛ Bamakɔ yan a don ne yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan a kɛra an ka jamana kuntigiya bulon na kuluba o y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta de tun ye jamana kuntigi o fara ɲɔgɔn kan tɔnbolo fara in ni an ka donkibaru kɛnɛ kan Mohamed Bazoum n'o ye Niger jamana kuntigi a ye lagosi kuma caman ta kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin an ka dolanatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma n'o ye Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw ye o sɔrɔlasi minnu n'olu ye fanga paronko 2 kɛ san 1 kɔnɔna na o ma bɛn Emmanuel Macron ma o Emmanuel Macron ale de ye Niger jamana kuntigi wele n'o ye Mohamed Bazoum ye ale tun ni Emmanuel Macron tun bɛ Faransi faaba la n'o ye Paris ye jamana kuntigi tɔw Tchad o Mali o Burkina o olu tun sigilen don u faso kɔnɔ o jamana kuntigiw tun bɛ kuma na o de senfɛ sa anw yɛrɛw ka jamana kuntigi bɛ yen dolatɛmɛ fanga kuntigi bɛ yen n'o ye Assimi Goïta ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan nka ale tun bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan nka a ma kɛ jamana kuntigi lajɛ dama ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan minnu bɛ yen n'o ye Assimi Goïta baaraɲɔgɔn jɔnjɔnw ye
minnu ye a dɛmɛ kɔlɛ baarakɛbaw ye olu fana tun b'a kɛnɛ kelen kan Mali kɔnɔ yan Asimu n'a baaraɲɔgɔnw tun sigilen don anw fɛ faso kɔnɔ yan jamana o jamana bɛ yen i n'a fɔ Mali dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ Mali fɛ Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ka bɔ papalikɛla ninnu ka mantɔrɔ ma fɛɛrɛ minnu tigɛlen don Mali soldasiw fɛ fɛɛrɛ min tigɛlen don Mali n'a dɛmɛbaw fɛ Mali y'o ɲɛfɔ i n'a fɔ jamana tɔw y'u ta ɲɛfɔ cogo min anw faso Mali an ka kɛlɛcɛw olu de bɛ kɛlɛda la olu de bɛ ka juguw bɛɛ fɔlɔfɔlɔ de bɛ n'i y'a mɛn bamananw ko ten ko a ye na n dɛmɛ n ka wara la ko a kunkolo b'i yɛrɛ bolo o Mali ka kɛlɛ a kunkolo bɛ Mali yɛrɛ de bolo Mali de bɛ dɛmɛ sa dɛmɛbaw fɛ o kɛra nazaraw ye o kɛra diɲɛ magwɛnkɛbaw ye o kɛra diɲɛ fantan naani lakana dabali fɛrɛtigɛbaw ye o Mali fɔlɔ de b'a ka kɛlɛkun na kɛlɛda la tɔw bɛna magwɛn ta ka Mali sɛgɛrɛ Mali bɛ dabali ni fɛrɛtigɛ minnu na bi o de Mali yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ko jamana ka mara ma se o yɔrɔ la jamana marabaw tɛ yen fɛn minnu cakɛbondaso minnu ka baara ye fɛn o fɛn ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛlen ye faso fɛ min b'a to o yɔrɔ sigibaw u bɛ se ka kana cogo min u ka haju ɲɛfɛnw u mana kɛ kalanko ye u mana kɛ kɛnɛyako ye u mana kɛ baloko ye o mana kɛ nafasɔrɔ sira o nafasɔrɔ sira ye o bɛɛ bɛ se ka o sigiyɔrɔ mun sɔrɔ ye cogo min jamana ka magwɛn minnu kan ka taa k'o sɛgɛrɛ Mali b'o dabali n'o fɛɛrɛw tigɛli de la i n'a fɔ anw yɛrɛw tɔgɔla minisiri min sigilen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ la n'o ye Abdoulaye Diop ye fɛn o fɛn ye kɔkan kibaruyaw ye kibaruya minnu bɛ yen ni Mali kan ko kibaruyaw ta ka diɲɛ sɛgɛrɛ diɲɛ yɛrɛ kan ko kibaruyaw ta ka Mali sɛgɛrɛ o kolatigɛ minisiri ye min ye bi o de ye Abdoulaye Diop ye a ye dantigɛli min kɛ jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon na n'o ye ORTM ye o filɛ nin i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min anw yɛrɛ ka furancɛ ɲɛmɔgɔ an ka jamana kuntigi a da sera Mali fɛla ma furancɛ fanga min sigilen don anw fɛ Mali kɔnɔ yan ne ale Asimu yɛrɛ o ɲɛmɔgɔ ye satikan minnu taara olu fɛ baara minnu bolodalen don olu fɛ jamana kuntigi da sera nin bɛɛ lajɛlen ma Abdoulaye Diop ka dantigɛli kan ninnu filɛ layidu o layidu bɛ yen n'i y'o ta CEDEAO ye a seginn'o kan k'a jira k'a fɔ Mali bɛ o layidu kan ninnu kan wa Mali yɛrɛ bɛna o layidu kan bɛɛ lajɛlen timɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye furancɛ fanga ye a jujɔn a n'a bɛ fori a kan ka fori cogo min fɛn o fɛn kan ka kɛ o kɔnɔ a kan ka kɛ furancɛ minnu kɔnɔ cɛsiri minnu kan ka kɛ ca minnu kan ka kɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen lakuraya k'a fɔ Mali bɛ a ka layidukanw kan wa Mali bɛna bɛɛ timɛ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o ye jamana n'a bɛ bara n'a bɛ baara a bɛ baara ni jamakulu min ye minnu ye jamana kolatigɛlaw ye jamana baarabaw ye jamana mara bɛ lawaleyaba minnu fɛ a ko bɛɛ da bɛ don a la bɛɛ sen bɛ don a la bɛɛ seko ni damajara ye min ye o sira na don i kɔrɔ i bɛ se ka min kɛ i k'o kɛ i da kan ka don yɔrɔ min i da bɛ don yɔrɔ la a kɛra forobamɔgɔw ye o jamanaden minnu bɛ yen n'u u b'a fɛ k'u da don jamana baara la nin dɔlatɛmɛ fanga in waati hali politikitɔn minnu bɛ yen kɛ olu kuru kara bɛɛ lajɛlen ni min b'a fɛ k'i sen don jamana baara la nin furancɛ in kɔnɔ ɲugun ma kɛ maa si la ba ma kɛ maa si la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wele i ka jeni yɔrɔ ye min ye i k'o fin wa wale ninnu bɛ sen na koyi an b'o wale ninnu kan bi a ko CEDEAO Mali ye layidu o layidu ta CEDEAO ye Mali ye ko fɔ CEDEAO mɔgɔ ye ko Mali bɛ tɛmɛ o sira fɛ ko Mali b'o layidu ninnu kan wa Mali bɛna nin bɛɛ lajɛlen timɛ Mali ni CEDEAO bɛnna fɛn o fɛn kan Mali bɛna bɛɛ lajɛlen sirabaw k'a bɛɛ lajɛlen timɛ k'a bɛɛ lajɛlen waleya a dɔ ye jumɛn ye o ye sugandili minnu n'o dɔgɔdalen don furancɛ fanga dɔlatɛmɛ fanga in fori waati ni jamanadenw bɛna ni dɔgɔ ɲɛmaaw sugandi k'olu bila jamana mara la u kan ka kɛ ni jɛlenya minnu ye u kan ka kɛ ni ladirilenya minnu ye u kan ka kɛ kɛcogo ɲuman minnu na o dabali ni o fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ko Mali bɛna nin bɛɛ lajɛlen timɛ a dɔgɔda cogo min k'a fɔ a bɛ kɛ waati min a n'a kɛ waati la Mali o layidukan minnu ta ko Mali bɛna o timɛ o de sira fɛ sa an b'a fɛ ka nɔgɔ bɔ ko dɔw la ka pereperelatigɛ di min ye Mali an faso Mali kɔnɔ ye furancɛ fanga in layidu minnu dɛmɛna Mali ni a jɛɲɔgɔnw cɛ Mali t'a fɛ ka ɲagami don a la fiyewu layidukan minnu bɛ Mali ni a jɛɲɔgɔnw cɛ o jɛɲɔgɔnw donnen don Mali fɛ wa Mali yɛrɛ b'o layidukanw de kan o jɛɲɔgɔnw ka sira fɛ Mali ni CEDEAO de bɛn na Mali ye layidu de ta CEDEAO mɔgɔw ye min ye furancɛ fanga a saritikanw ye sariti minnu taara Mali fɛ Mali y'o saritikanw de ta Mali ni CEDEAO cɛ an jɛɲɔgɔnw caman bɛ yen minnu fana bɛ k'a fɔ tiɲɛ don layidu ko nin taara ko layidukan wɛrɛw taara Mali fɛ a b'a fɛ ka nɔgɔ bɔ a la pewu ka fɔ bɛnkan o bɛnkan tɛmɛna Mali ye saritikan o saritikan ta Mali ye saritikan in ta ani CEDEAO de ni ɲɔgɔn cɛ
wa Mali b'o layidu kan de kan wa Mali b'o layidu kan de bɔ a sira fɛ fɛn o fɛn bɛ yen sa n'o ye bɛnkanw ye baara ɲɔgɔnya sira fɛ o bɛnkan n'o satikan minnu taara Mali fɛ Mali y'o de ta CEDEAO mɔgɔw ye wa Mali ɲɛ tɛ nin ko latigɛba wɛrɛ la layidu kan bɛ Mali ni jamana min cɛ wala maa min cɛ n'o tɛ CEDEAO ye CEDEAO de ye Mali baara ɲɔgɔn ye wa Mali ye layidu ta CEDEAO mɔgɔw de ye wa Mali bɛna layidu kan minnu taara Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ Mali ɲɛ b'o de la wa Mali bɛn'o de waleya an balimaw nin dun ye anw ka minisiri ye Abdoulaye Diop min ye Faransi jamana kuntigi ye sa n'o ye Emmanuel Macron ye ale ye yɛlɛma dɔw don u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya na o layidu kan ninnu ani o baara boloda cogo minnu n'u yɛlɛma kan ka don la Emmanuel Macron ye ɲɛfɔli kɛ ka fɔ ale ka faso ka kɛlɛbolo min bɛ Mali dugukolo kan o kɛlɛbolo in u bɛna falen u bɛna yɛlɛma barika n'o ye a tɔgɔ ye n'o y'a kɛlɛcɛw ye olu bɛna bɔ Mali dugukolo kan kɛlɛbolo kura min bɛna a bɛ fɔ de ma ko Takuba o siratigɛ de la sa u ka kɛlɛdaga minnu bɛ Kidal Faransi ka kɛlɛbolo n'o ye barika ni u sigilen don Kidal k'u bɛna taa ka bɔ Kidal dugukolo kan u bɛna taa ka bɔ Kidal min ye Tessalit ani Tombouctou ye u ka kɛlɛdaga minnu bɛ yen u ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu bɛ taa ka bɔ yen k'a daminɛ 2021 tila ka kɛɲɛ kalo 6 fɔlɔ ninnu na san 2021 kalo 6 fɔlɔ furancɛ la u ka kɛlɛbolo dɔw bɛ taa a tɔw na bɔ yan yanni san 2022 u bɛ daminɛ o daminɛ waati ninnu na Faransi marabaw u k'u bɛ kana yɛlɛma don ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya la o baara ɲɔgɔnya minnu bɛ kɛ n'o ye jamana fila sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya k'u bɛna yɛlɛma don o la Emmanuel Macron a ko k'ale ni anw yɛrɛw ka furancɛ fanga don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Asimu ye u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min kɛ nɛgɛjuru cɛ k'u ye ɲɔgɔn faamu wa u jɛra u bɛnna kuntilenna kelen kan anw ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o baara ɲɔgɔnya minnu n'o b'a ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka boli sira kura min kan an ye bɛnna o kan an y'o danw tigɛ bɛn kɛra a kan anw ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ bɛn bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka ɲini mɔgɔw cɛ mɔgɔ minnu n'olu ye jamana in den ye nka n'u tɛ dansago kɛbaw ye n'o ye kɛlɛbolo minnu tuma dɔ la u bɛ faso in kɛlɛ wala olu bɛ jamana kɔnɔ kɛlɛ la u ni jamana kanabaw ani jamana kuntigiw bɛ se ka jɛ ni min bɛ se ka kɛ Mali lakanabaa ye olu bɛ se ka o dabali n'o fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogo min nin ko nin ye ko ɲuman ye Mali mara ka segin Kidal ani yɔrɔ minnu bɛ yen ni Mali maraw tɛ nin bɛɛ ye ko ɲumanw de ye hali minnu yɛrɛ ye ka jɛ ka hakilinaw sɔrɔ minnu bɛ se ka to jamana in bɛ se ka tanga ka kɔlɔsi cogo min nin bɛɛ ye ko ɲuman ye an bɛnna nin bɛɛ kan o sira ninnu kan an ka kuntilennaw fɔlɔ an ka kuntilennaw bɛɛ ye kelen an ka hakilinaw bɛɛ ye kelen a tɔ tora de sa an bɛ se ka a lawaleya cogo min ye Abdoulaye Diop ye ale de ye an ka minisiri ye min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ la a ko Asimu Goyita n'ale an ka don nantɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye k'a y'i banban fɛn dɔw kan a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o ye kow bɛ se ka lajɛ ka labɛncogo kura minnu na n'o de ye Faransi ka kɛlɛbolo yɛlɛma minnu kan ka kɛ a bɛ se ka bayɛlɛma cogo kura la o kɛlɛbolo bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ kɛlɛbolo kura sugu min ye Asimu Goyita ye ɲininkali dɔw kɛ a ko ale b'a fɛ k'a lajɛ barika ni bɛna yɛlɛma cogo minnu na yala a dabali n'a fɛɛrɛ a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na dɛ kɛlɛbolo kura minnu n'u bɛna don nin ko in na olu ni faso in bɛ se ka olu ni Mali bɛ se ka jɛ ka nin ko ninnu kun nun don cogo min ka jɛ k'a kow ɲɛnabɔ cogo min na ani fana yala cogo di dabali ni fɛɛrɛ kura minnu n'o de ye kɛlɛbolo kura minnu n'olu bɛna kɛ barika nɔnabila ye olu bɛna lawaleya cogo min u bɛna baara kɛ an fa dugukolo kan cogo min baara bɛ se ka kɛ cogo min ni diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnɛw ka kɛlɛcɛ min bɛ yan n'o ye MINUSMA ye a tɛ taa ni Mali sɔrɔdasiw yɛrɛw nin ma don a la yala Mali sɔrɔdasiw ka jɔda bɛna kɛ jumɛn ye k'a lajɛ barika ni yɛrɛ a yɛlɛmali ko kuma minnu fɔra yala o yɛlɛmali bɛna kɛ cogo di Asimu ye ɲininkali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ani a kan ka kɛ cogo min yala a ti ɲɛ fɛn min kɔ n'o de ye baaraɲɔgɔnya jɛɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kɛra minnu kan fo k'a lajɛ yɛlɛma minnu kan ka don o bɛnkan ninnu na u bɛ se ka don la cogo min b'a to jamana in n'o y'an faso Mali ye a bɛ se k'a tɔnɔ bɔ cogo min sariya sɛbɛn dɔw bɛ yen min o ye jɛɲɔgɔnya sɛbɛn ye Mali ni Faransi ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ sira la u bɛ se ka lajɛ yɛlɛma minnu kan ka don la min bɛ taa Mali yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira fɛ fo k'a lajɛ de
ani France ɲɔgɔn cɛ k'u tɛmɛ sira ani k'u tɛmɛ bolow la yɛlɛma minnu kan ka don a la i n'a fɔ anw y'a ye cogo min anw fana sigin bɛ k'u de makɔnɔ ka bɔ France yɔrɔ k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ baaraɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min a tɛ kɛ ten dabali ni fɛɛrɛ minnu b'a to anw ka jamana kana a bɛ nɔgɔya an bolo n'o de ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ye kodɔn ani kibaruya sira fɛ anw mago b'o de la kosɛbɛ fɔlɔ ka perefelatigɛ k'a daminɛ a dabali n'a fɛɛrɛw tigɛli la hali a dɔgɔdali kɛ ni furancɛ ni furancɛ kɔnɔ an bɛna nin baara ninnu kɛ a bɛna kɛ waati min a bɛ fori waati min bɛn bɛna kɛ nin bɛɛ kan. Balimaw juma tɛmɛnen n'o bɛnna juillet kalo tile 9 ma ɲɔrɔn serifukɛ n'o ye Mbuye Hayidara ye a ye fɛla fɔ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya minnu na hali donlatɛmɛ fanga wala furancɛ fanga ye waati u kan ka waati joli kɛ fanga na min ye ɲɔrɔn serifukɛ ye a ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na ale yɛrɛ kɔni y'a ye ka fɔ waati min n'o ye kalo 6 tɔ minnu tora wala waati tɔ minnu tora a tɛna se k'a to baara minnu bolo dara k'o di furancɛ fanga wala donlatɛmɛ fanga in ma ko a na se ka fɛn o fɛn bɛ yen n'o sariti n'o layidukanw taara k'o tɛna se k'a lawaleya ale yɛrɛ kɔni fɛ danfara tɛ ale bolo sɔrɔlasi minnu ye fanga paro ani Mali sɔrɔlasi tɔw jɛnnu ma kɛ n'a ye sira ma di waati ma di boloda sɔrɔlasiw ye minnu waati min b'a to u ŋaniya bɛ se ka jira cogo min ko waati ma labila u ye ko tuma min na u ye fanga in paro u balila ka waati bolodaw ye waati min b'a to u bɛ se ka baara ninnu n'o ye ŋaniya ta u bɛ se k'olu timɛ waati min bolodar'u ye o ye san 1 ni kalo 6 de ko min bolodara min tun fɔra ka kɛ u ma kɛ baara ɲuman ye k'u tilala ka fanga in paro tuguni o furancɛ kelen kɔnɔ nka o gɛlɛya kelen ninnu de bɛ yen yala kalo 18 san 1 ni kalo 6 in bɛ se ka to gɛlɛya ninnu ka wuli wa serikɛ fɛ ko tɛ se ka kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la nimisa bɛ sabu jamana minnu bɛ yen n'olu ko k'u bɛ Mali dɛmɛ o jamana caman bɛ yen olu tɛ Mali dɛmɛbaw ye ni minnu y'a dɔn k'a fɔ ko jamana yɛrɛ fanga paro min bɛ kɛ n'o t'u hakili ye k'olu kan ka kɔnɔ jɛya n'i y'a dɔn k'a fɔ i ka hakili tɛ fanga paro ye o tuma se min b'i ye n'o ye ɲangi ye b'o kɛ ɲɔrɔn serifukɛ ko fɛn de kan ka to Mali ye fɛn min wala fɛn de kan ka labɛn Mali ye fɛn min bɛna kɛ Mali ka nafa ye bon waati de kan ka boloda min b'a to laɲini ninnu bɛ se ka sabati wa minnu yɛrɛw bɛ yen bi olu de bɛ ka Mali bali Mali ka a ka kɛtaw kɛ u b'a fɛ Mali ka to nin cogoya ninnu de la n'o tɛ min dɔgɔdara k'a tɛ wasa kɛ koyi wa a ka kan Malidenw yɛrɛw k'a ɲini k'a fɔ dɔ ka fara furancɛ fanga in janya kan wa ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛn min kanu o de ye k'a fɔ dɔ ka fara kan n'u banna o ma dun k'u kan ka u bɛ ɲangi min ta ka Mali sɛgɛrɛ u b'o ɲangi ninnu ta ka Mali sɛgɛrɛ ale kɔni limaniyalen don k'a fɔ a bɛna kɛ jamanadenw ma kɔngɔ ni degun de ye nka n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ sira bɛ yen sira min bɛ se ka to baara bɛ se ka kɛ jamana ye ko jamana kan ka don sɔrɔlasiw jigiya kɔrɔ cogo min u ka laɲini ye fɛn min u b'a sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ u bɛ kɛ ɲangi ye kɛ yala o tuma o ɲangi nin ni hɛrɛ b'a kɔfɛ munna Mali tɛ sɔn a ma dɛ fo bɛɛ ka bɛn a ma k'a dɔn k'a fɔ kalo 18 tɛ wasakɛ de waati min bolodara n'o tɔ ye kalo 8 ye ni ɲɛma sɔrɔ o la u miirila k'a fɔ u bɛna fɛn minnu sɔrɔ kalo 8 kɔnɔ n'u m'o sɔrɔ bɛɛ o kɔrɔ ye ko u ka baara ma kɛ wasa ye o tuma ni kalo 8 banna ka sɔrɔ laɲiniw ma sɔrɔ o komi ye sɔrɔlasiw u kan ka tɛmɛ kalo 8 ma ban u kan ka tɛmɛ baara de fɛ sɛbɛn in kɔni an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛn sɛbɛn min kɔnɔ an k'ale ma ko Nouvelle Horizon nka baasi la komi an ka serifukɛ ka seereyaw bɛ yen an t'a yɛrɛ lamɛn wa. sɔrɔsiw minnu filɛ ka coup d'État kɛ olu ni sɔrɔsi tɔw ninnu de ye kɛlɛ ale tun t'u si dɔn nka tuma min u ye coup d'État kɛ waati ma di u ma i n'a fɔ u y'u bali ka waati di u ma u jɔra u ye o la o kɔfɛ u nana kalo 1 ni kalo 6 san 1 ani kalo 6 ɲɔgɔn na di u ma n'a sɔrɔ a jate y'o de ye u ye ko dɔw k'a la a ma ɲa u ye ko dɔw kɛ a la a ma ɲa u labanna ka coup d'État wɛrɛ kɛ o la tuguni waati kelen in kɔnɔna na u yɛrɛ filɛ waatiw de la sisan
nga yalla o sangale ni kalo woro ni cheni mimbe ka sangale ni kalo woro siko labdlanwa iro maliyere a fambe mina nendo chene ndo fambe chene ndo yalla sangale ni kalo woro siko udlanwa ayo tace sika dlanwa jamana ina fa kofe jamana nu لمسا كوني بيه تعمليون فيه ما مقابل لقينا لكم ما مقابلوها ما جاني كودي تاي وما تسو كودي تام موقف كودي سو كودي تام فما بولا ولا وبك فم من داونغا وبو داونغا لا يقبلش لا سو بنا سو فند ما وكفند دام امسك فنج منا وكتاندي اما امسك كوكي فمنا واتي دام امسك كوكي واتي هم حاب من المال من عدلش ولا تقول لي محجب وبك مليون بليدي وكسك كودوكي والله كودو جوكولا وبك مليون بلي وكسك كودوكي والما كان كودو جوكولا ما سر أو جلنت ناي كتاندي أكو كورتاني أو جلنت ناي فما بعود ناود جلن بناي نواتي كونين تسكا فندلا وبايرا كفا أو تنبف أو بتشاني متشاني من باون أو بفعنا تو وتشاني دلا لتنين تاين درون تسكا كونين أبو أول مية مليون عم بلا جله مين كان فسقنا بين أو تشاني دلا درون عليكم بيه ما تكا فقال ببريزدين تو ولا عندي حد ما يرتال بلوكا فقال ببريزدين ما من يوم نو الدولة فاسدة كامل يبقى في جمالين بلد الانتشان عندهم هذا اللي يعدوا الانقلاب يسرسون من افريقيا كل تانجي لكن صار جوين يعني ما نعرف نوني سراسيتون دي كلي عليك نتوشيدون يا غير نقا من عدو الانقلاب ما من يكون تانجي اعطاتهم مده وعرض واتي مدوما هنا فوق بالك واتي دوما وجوراو يولا عقبتنا اعطاتهم عام 6 اشهر كوفنا انا كالو كالو سانكلي اني كالو يغنى دوما ناصرو جاتي يودي وكودو كالا مايا وكودو كالا مايا ولا بنا كودو تنورك ولا تبني لا بنفس المده واتي كلين وننا وراعين بها ويرفلو واتو للسا يا غير نغا هي عام 6 اشهر يا لو سانغلني كالو ورو يعني تشاني من بي ka sangale ni kalworo siko labdlanwa mali ihtilkan iro maliyere a fambe mina nendo chiye nendo fambe chiye sika dlanwa labdlanwa mali ihtilkan iro maliyere a fambe mina nendo chiye nendo fambe chiye nendo yalla sangale ni kalworo siko udlanwa ayo tace suka dlawo jamana ina fa kofe jamana nu limsa ko ne ta amaliyon fe ما مقابل لقينا لكم ما مقابلوها ما جاني كودي تاي وما تسو كودي تام موقف كودي سو كودي تام ولهم فما بولا ولا وبك فم من داونغا وبو داونغا لا يقبلش لا سو بنا سو فند ما وكفند دام امسك فنج منا وكتاندي اما امسك كوكي فمنا واتي دام امسك كوكي واتي هم حاب من المال من عدلش ولا تقول لي محجب وبك مليون بليدي وكسك كودوكي والله كودو جوكولا وبك مليون بليدي وكسك كودوكي والما كان كودو جوكولا ما سر أو جلنت ناي كتاندي أكو كورتاني أو جلنت ناي فما بعود ناود جلن بناي نواتي كونين تسكا فندلا وبايرا كفا أو تنبف أو بتشاني متشاني من باون أو بفعنا تو وتشاني دلا لتنين تاين درون تسكا كونين أبو يا بتطلع على المال كامل أول مليون عم بلا جلي مين كان شعب فسقنا بين عندك بكان كان جنيه الجماعة مدة أنغا يني وكا واتي دو فرا جماعي
ukawati do faruka wati dilema useka kuke wati na yaso jigiya ube inga fuku seka fenge kube na fenge na yaso jigiya ube kube na fenge na yaso jigiya ube kube na fenge no sonna ka wati do faruka ukunde kadawi no masonga wati faruka العقاب والحصار لا يعادلنا حسن سيرو بنا دغوني تورو كي انفاسو دو امبرغو كاوندل ambargo de bena ganga wala bena ambla kuni min hono na una tauta anga munyu anga jija kamunyu wasanga sika kudu ke ko wasa anga munyu anga jija anga munyu wasa anko ku wasanga sika kudu ke wasa jama min bawye ko sika kudu ke jamanai mali to tauna bo tauna dambe tauna tuguni ni shi tauna sai tauna ni to ni da ta fanga ka fanga ban to na yi wannan من عند القضاء كابني جيجو جستيس الحرسيين اللي حاسن الرؤساء يعني قردي من مكا بريزون قردي ومعدل الناس وفرقوا ونيبالا فسودهم بكا تورو توني بكا كولا ونيبالا وتكا فنشيبولا وبوكا بريزان قردي درو والقضاء جستيسي الخصم هذا كان وكجهولا تمنين بكا هاي الفتنة اللي خلق السنة كلام من غيراني نو من انا نكلي من يوكي لا القضاء جستيسي دي يوكي القضاء جستيسي معونو نجحوا شي ما وخا نقول يا تكفن دوتا كغاني دي اما كسو اوتي يدولا غاني تونيكا الحركه السنه يا بلا ngoro kajo mun ngera ngor ninde ya kun kera ninde ya lawli الدوله فاسده كامل iba fu jamana imbele tele chione ndo naso jigiya ube nga fu ko srasu mun seka fendo ke jamana an goni jamana ko den an ka kanjo an kanjo kofe طلب الله يطلب طالب معاه اعطاهم تبارك الله يعطاهم عادوا ما لا يعد نتحملوا احنا التحمل اللي لا يكلف نتحملوا وانا ميني وانا لا ينين انجو لمبو كوفو كودما وانا ميني امبو دما كوميني نا جيرو ما اوريدو نا ما دوما انغو كانجو كوفو كودما انغام يعرضون بسوما انغا 6 شهور والله ما يقدروا يعدوا ni degum min da kula an ganjo no fe an go degum ni ikadon ka ko sankelen ni kaloro te sika fenke ate sika fenke isan go kalo konon to wal makalo shigi yalla juma ndem sika kew kon na nu kubo jodo kun jokoro la hidureta ko kalo shigi ku sika fenfo ko do be jona لكن في الفساد نار الحكم اللي قدم شباب ولا تنا كيفن قراب شيتين وانتم بتشيني دلا وانتم راو تشيني دلا درو انا بعرف عليكم بيه ما من الناس اللي يدوروا فيها ما تكا فقال ببريزدين تو ولا عندي حد ندور ما يرتال بلوكا فقال ببريزدين ما من يوم نو نزلوا 7 شهر دينهم سبعة في والله ماني ما عاد يلا كانوا شيء بسكا مندكي وكوننا وتسكا فينغا وكوننا nin tun ye maliden dɔw ka laɲini ye o kɛlɛ tun bolodariw fɛ aw hakili b'a la k'a fɔ tuma min na Ibrahim Bokar Keita bɛ fanga na Mali wasaden dɔ a ko a wasaden ɲuw ma a t'a to an k'an yɛrɛ minɛ ten sa wa an t'an ɲɛɛlɛ an kana musalaka an kana o kɛ an wale ye an tɛ musalaka bɔ nin ko la Faransi bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan a ma kɛ anw malidenw kɔni bolo wasa ye ne ko an t'a ɲini Faransi ka taa ka bɔ an ka dugukolo kan wa Mali wasaden dɔ ka kuma tun ye nin ye wa malidenw caman bɛ yen aw hakili b'a la don min na anw yɛrɛw taara Segu kulu dɔw wulila yen ka jira k'a fɔ Faransi ka sɔrɔdasiw minnu bɛ Mali dugukolo kan Faransi yɛrɛ sigilen bɛ n'a ka sɔrɔdasiw ye Mali dugukolo kan hakilina wɛrɛ bɛ Faransi la min tɛ faso in kumabɔli ye yɔrɔ kɔni ni Faransi ko k'a b'a ka sɔrɔdasiw ta ka taa a kɛra i n'a fɔ o ye ko min Faransi karabaraw kɛli la
nka mɔgɔw yɛrɛw fana bɛ minnu haminen don n'u jigila tigɛlen don sabu olu yɛrɛw fɛ ni Faransi taara yala jɔnni de bɛna u lakana yala u ka haminako dɔ ye jumɛn ye yala furancɛ fanga min yala donnatɛmɛ fanga min n'o bɛɛ ye yala Faransi bɛna taali minnu kɛ yala Mali bɛna se k'a yɛrɛ ta wa don nata ninnu na wa Assimi Goïta a ye marabulon kura min dilan n'o ye gouvernement kura ye olu ka lajɛ fɔlɔ senfɛ a tun ye ci damadama di olu ma a dɔ ye jumɛn ye ka dɔ fara kana ni lakanani kan ka dɔ bɔ kana ni lakana sabatibaliya la Mali dugukolo fantan naani fɛ a tun y'o baara de di Mali baarakɛlaw ma n'o ye Mali mara baarakɛlaw ye a ko yɛlɛma dɔw kan ka don jamana yɛrɛ politiki ni jamana fanga sigicogo la mara kana kɛ mara kolokojugu ye mara jogojugu k'o dabila ka kɛ mara kɛcogo ɲuman ye a bɛ fɔ min ma bonne gouvernance baaraw baara n'o bɛ kɛ fasow kɔnɔ a ka kɛ ni jɛlenya ye jamana nafolo a bɛ burujali min kɛ jamana marabaaw fɛ tiɲɛni minnu bɛ don jamana mara la mara nafolo ko la dɔ ka bɔ o la ani min ye cɛfɔ ni kanbɛ ye ni a sɛbɛn ye a nana kɛ malidenw ma ɲɔgɔn faamu a la fiyewu a ka se ka labɛn ni kodɔn ni faamuya ye a ye minnu ɲini a ko wotew n'o ye jamanadenw bɛna u ka halala fanga minnu sigi olu ka fanga bɛna fori waati min u ka kɛ ni danaya ye u ka kɛ ni jɛlenya ye wa dɔgɔdara ka bila min na ka kɛ waati la faasi nin ye Assimi Goïta ka laɲini dɔw ye Choguel Kokala Mayiga fana ye layidu ta k'a fɔ jamana bɛ baara o baara kɛ o tɛ foyi ye fo Assimi Goïta ye baara minnu di jamana marabaaw ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maliden joli joli bɛ yen bi maliden bɛɛ sa kɛ an segin bɛɛ de k'a lajɛ yala ɲɛmɔgɔw y'u dafali min kɛ mugujalan na yala ɲɛgɛn ji de b'u da wa o laɲini bɛ sen na ni Emmanuel Macron ye bɛlɛ kɛ Mali ɲimi ɲɔgɔn na don sabu kabili bandaw a ka fanga in a bɔsira Assimi Goïta fɛ a kɛra i n'a fɔ Emmanuel Macron ni wale ma taa jimi sira fɛ k'a sɔrɔ Mali dun mago bɛɛ maguwanw de la bi o dɔ ye jumɛn ye o ye lakana sabatili bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ Assimi kɔni a da waga o da waga ko a ko ten ko furancɛ fanga in k'i cɛsiri lakana kana o bɛ se ka segin Mali kɔnɔ cogo min k'a daminɛ o kuma la fo ka se bi ma malidenw aw de sigilen don yɔrɔw la ni dɔ farala aw ka lakana kan ni fɛn ma fara o kan ni dabaliw bi tigɛla aw ɲɛ bɛ dabali tigɛlen minnu na aw de b'o dɔn bɛnko nin kɛra ko dɔ kan o de ye k'a fɔ min y'an ka sɔrɔlasiw ye kɛlɛ gwanna an ka nkɔsegin an ka kɛ yɛrɛ ka boli ka bɔ kɛlɛda la kɛlɛdagaw la kɛlɛda la k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw bi bɔ ye wa u b'u kɔlasegin ka kɛlɛdaga bila ka sabu kɛ kɛlɛ tiɲɛniw bolo wa maa bɛ se k'a fɔ an faman'o ma Mali sɔrɔlasiw yɛrɛw ye weleli kɛ u ye kunnafonilasellaw wele u ka kumalaselaw fɛ ni kunnafonilasellaw ye barosigi min kɛ Colonel Isa Bagayogo fɛ hali jɛɲɔgɔnya minnu wala baaraɲɔgɔnya minnu bɛ kɛ Mali sɔrɔlasiw ani Faransi ka kɛlɛbolo min n'o tali ko kuma fɔra an fɛ sisan a wulili kuma fɔra sabu Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ u tɛ taa koyi nka u bɛ yɛlɛma de don u ka baara kɛcogo la a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye Faransi u ka kɛlɛdaga kuntigiya ɲɛmɔgɔyaso a bɛ taa Ɲame n y'a yira u la k'a fɔ an ka yɔrɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ jamana kɔrɔnfɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Tesaliti ye Kidal ani Tombouctou Faransi ka kɛlɛdaga min bɛ yen u ka kɛlɛcɛw u ka daga min bɛ yen olu bɛ wuli kɛlɛcɛ 5000 minnu bɛ Mali dugukolo kan dɔ bɛna b'u la a tilancɛ hakɛ ɲɔgɔn u bɛna taa u bɛna segin Faransi nka Mali sɔrɔlasiw yala olu ni baaraɲɔgɔnw cɛ bi cogo di min kɔni ye Colonel Isa Bagayogo ye jaabi min b'a fɛ o kuma na olu filɛ N'i y'a mɛn forces armées maliennes u bɛɛ ye population dɔ de ye o population ye n'a fɔla ko an n'olu tɛ ɲɔgɔn faamu n'a fɔla an bɛ baara fɛn fɛn kɛ terrain kan guerre nin kɔnɔna na jihadi kɛlɛ nin kɔnɔna na k'olu tɛ fɛn dɔn a la a bɛna ni masiba ye surtout bi in na n'i ye a lajɛ bɔlɔlɔw kan n'i y'a lajɛ radio sow kan n'i y'a lajɛ télévision sow kan fɛn caman bɛ bɔ ani tiɲɛ bɔlen tɛ n'o bɛ kɛ il faut que anw yɛrɛ ka bɔ anw yɛrɛw ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu na aw ye lamɛnli kɛ ka jira k'a fɔ an bɛ ci kɛ waati de la yɔrɔ caman bɛ yen cikɛlaw olu balilen don k'u ka ci kɛ i n'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye cikɛyɔrɔw ye an bɛ se ka misali ta Dinangurun kan Mondoro Farabugu a fɔra k'a fɔ
babalikɛlaw kɛnbɛ k'u ka dagaw sigi dugu caaman bɛ Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnniyana Segu mara ni Mopti mara la Koro Bankas Douenza ko fɔra ka fɔ babalikɛla ninnu bɛ cikɛlaw bali u ka taa ci kɛ u ka foro la n'i b'a fɛ ka hectare 1 ko n'i b'a fɛ k'o ci kɛ i bɛ 5000 de sara wa hali ni ci kɛra ka ban tuma min u bɛna hakɛ dɔ minɛ i la yala an ka sɛnɛkɛlaw u na se ka baara kɛ wa solasiw ka dantigɛlikɛlaw u ye ɲɛfɔli kɛ i n'a fɔ min ye colonel Isa Bagayogo ye dabali ni fɛɛrɛw bɛna tigɛ Mali solasiw fɛ min b'a to cikɛlaw bɛ se ka taa u ka foro la ni hakililatigɛ ye nka baara in tɛ baara nɔgɔ ye sabu n'i y'a ye k'a fɔ babalikɛlaw bɛ se ka dimi don faso la i b'a sɔrɔ tuma caman o babalikɛla kelenw kolokololen don jamanadenw de la u b'u to jamanadenw senfɛ u bɛ sɔrɔ k'u ka tiɲɛni walew ninnu kɛ colonel Isa Bagayogo an ka lamɛnba ni an ye jugu caman faga ka jugu caman minɛ ka jugu bolofɛn caman tiɲɛ donc o b'a yira u la k'a fɔ an ni olu k'a fara tɔw bɛɛ kan an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa an ka baaraw taabolo ka ɲi wa caman bɛna fara a kan wagati nataw la sɛnɛ wagati in na an bɛna dɔ fara kow kan an bɛna dɔ fara an taabolow kan an jɛɲɔgɔnw n'o ye partenaires ye an sigilen don a kan k'a fɔ an bɛna baara caman kɛ mun bɛ se ka sɛnɛkɛlaw lakana ka bagangɛlaw lakana ka sigidaw n'u jɛɲɔgɔnw bɛɛ lakana welewele mun b'an fɛ o ye ka welewele bila jamana kɔnɔden bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na ni daraki bɛ yɔrɔ minnu na ka las'u ma k'a fɔ u ka sɔrɔsiw de bɛ k'u lakana u k'u bolo di u ka sɔrɔsiw ma u k'u ka sɔrɔsiw kunnafoni u k'u ka sɔrɔsiw dɛbɛdɛbɛ u bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn don sɔrɔsiw ma walasa k'u ka baaraw nɔgɔya n'o ye ka kunnafoni di parce que juguw bɛ mara sigida mɔgɔw de kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɛ komi n'a fɔ u ye sigida kɔnɔ mais u tɛ mɔgɔ kura dɔw bɛ na u b'u sigi u b'a kɛ komi n'a fɔ u bɛ sigida kɔnɔ mɔgɔ dɔ nka u hakilina man ɲi u bɛ na ni kojugu caman ye donc an b'a ɲini population fɛ u ka fara an kan k'olu kofɔ an ye. u ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ Mali sɔrɔlasiw ka kibaruw u ka ɲɛfɔliw an'u ka dantigɛli kɛ barosigi kɛnɛ kan u yɛrɛw ka barosigi bondaso la o kibaruya ninnu de filɛ nin ye nka an bɛ pereperelatigɛ di aw ma k'a fɔ seereya ninnu an y'a sɔrɔ an ka jamana cakɛ bondaso min n'o bɛ foroba kibaruyaw lase n'o ye jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon ye n'o ye ORTM ye. Jamana kuntigisigi min ni tubabu b'a fɔ ma ko président an ko jamana ɲɛmɔgɔ san 2022 hali dolatamɛ fanga wala furancɛ fanga min ni o ɲɛmɔgɔba ye bi Asimi Goita ye san 2022 ale ka kan ka jamana kuntigiya latɛmɛ mɔgɔ min n'o bɛna sugandi faso malidenw fɛ minnu bɛ n'u bɛ k'u kanbɔ Mamadu Seydou Kulibali ale bɛ o mɔgɔw la o de la sɛbɛn bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko le Pélican ale y'a jira k'a fɔ tuma min na a tɔgɔlakulu o labɛnna n'a bɛ fɔ a ma ko bɛnkan ko siga t'a la tuguni yɛrɛ ye cakɛ bondaso min n'a bɛ fɔ a ma ko sira o ɲɛmɔgɔba k'o bɛ nin kanbɔ fasodenw ye ka kɛ jamanakuntigi ye Mamadu Seydou Kulibali a jigi bɛ jamanadenw kan a yɛrɛ bɛ se ka kɛ faso Maliba jamana kuntigiba ye n'o ye président ye a yɛrɛ tɔgɔlakulu ko o dilala dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen a bɛ se ka don a jigiya kɔrɔ cogo min jamana kuntigiya ɲinini na ko nka o tɛ wasa kɛ a bɛna dɛmɛw ɲini politiki tɔnba in kelen fɛ a kɛra ADEMA ye sawo a kɛra URD ye sawo a kɛra RPM yɛrɛ ye sawo o yɛrɛ dama tɛ ko ye hali minnu yɛrɛw bɛ bi n'olu ye furancɛ fanga kolatigɛlaw ye tuma dɔ la a ye se ka kɛ ani olu caman wala olu dɔw ka dɛmɛ ɲini nin tɛna kɛ baara nɔgɔ ye
jamana nafolotigiba in fɛ sabu bɛn kɛra kan ka fɔ min ye Seyidu Kulubali ye ko nafolo b'a fɛ o tiɲɛ nka tuma dɔ la yɛrɛ a se ka kɛ a fana na kɛ Mali ŋana dɔ ye sabu kabili Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga in o pɔrɔni min kɛra utukalo tile 18 san 2020 ni Sumaila Sise ale min tun ye fanga ŋwara dabaw ka beretigi ye ale fatuli min kɛra Sumaila min ni mu caman tun y'a bisigiya ka fɔ ni maa tun kan ka kɛ jamanakuntigi ye san 2022 ko ale na kɛ faso jamanakuntigi ye nka latigɛw bolila a yira ka fɔ politikitɔ min bɛ n'o ye Adema ye maa ɲɛ tɛ mɔgɔla ye fɔlɔ min bɛ se ka kɛ olu ka cɛbɔ ye hali min ye RPM ye RPM ŋana tɛ ŋana min ni bɛɛ bɛ se ka bɛn a kan ka fɔ o na se ka kɛ cɛbɔ ye nin b'a jira ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔya ɲini a bɛna dayɛlɛ ɲini kosɛbɛ wala san wɛrɛ waati nata ninnu na jigi bɛ mɔgɔ minnu kan n'olu bɛ se ka kɛ jamanakuntigi ye jamanakuntigi ɲini nataw la o de la politiki kɛnɛ sɛbɛkɔrɔ gulobalen n'u bi a tɛ taa bɛɛ ka i seko ani damajara kɛ yɛlɛmaw ka boloda o siratigɛ de la ko sira n'ale ye kɛnyɛrɛ ye cakɛ bondasoba ye baaraba minnu n'olu bɛ kɛ sirabadilaw ni soba jɔw la ani jamana yɛrɛ caba minnu o kɛra Mali ye o kɛra farafina ye o cakɛ bondaso belebeleba min bɛ yan n'u k'a ma ko bureau d'études et de conseil Mamadu Seyidu Kulubali ale bɛna kɛ cɛbɔ ye san 2022 sɛbɛn in y'a jira k'a fɔ a dɔ la a ye se ka ɲɛ koyi nka fɔ a k'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen de la kɛnɛ min dira a ma ni dɔw limaniyɛnen don k'a fɔ ale sen sumayara o baara fɛ sabu ani jamanakuntigi sigi a furancɛ tɛ tɛmɛ kalo damadama kan politikikolo min n'o b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye fo ka jamanakuntigiya sɔrɔ a tɛ taa fɛn min kɔ o ye cɛsiri ye o n'a ta bɛɛ komi ye Mamadu Seyidu Kulubali ye a n'a tɔgɔlakulu min sigira olu kɔni limaniyanen don ka fɔ jamana bɛɛ taabolo kura minnu kan politikitɔnba minnu bɛ n'o ye Adema ye ani RPM ani URD olu yɛrɛw ma se ka bɛn mankan fɔlɔ bɛ maa min sugandi u ka politiki tɔnkulu olu si ma se u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn maa dɔ ka maa min bɛna kɛ u ka cɛbɔ ye a ye se ka kɛ yɛrɛ nin politiki tɔn dɔ olu tɛna cɛbɔ kɛ n'u ma cɛbɔ kɛ tuma dɔ la duguduguma kumaw bɛ senna k'a fɔ u bɛ se ka nin nafolo baarakɛla ba in dɔw n'a sugandi n'o dun kɛra a ye se ka kɛ hali nin politiki tɔn ba saba ninnu u ka maa minnu bɛ ni olu jigila tigɛra u ka kuluko la nin bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ nin cɛ in sɛnsɛnkɛba ye duguduguma kuma minnu bɛ senna o de ye k'a fɔ hali an ka jamana in kɔnɔ yan diinɛ ɲɛmɔgɔba dɔw bɛ yen olu fana miiri la k'a fɔ nin cɛ in ni magwɛn ni dɛmɛni ka kan a ka sigi hali minnu yɛrɛw n'olu ye donlatɛmɛ fanga min bɛ mara la bi mɔgɔw bɛ olu la olu limaniyɛnen don k'a fɔ nin cɛ in n'o ye Mamadu Seyidu Kulubali ye k'a ye se ka kɛ cɛbɔ ye ko tɔnbolo fara min bɛ a bolo denmisɛn minnu bɛ olu sɛbɛkɔrɔ cɛsirilen don wa a nafolobatigiw de ka ca mun don mɔgɔ minnu ni u jigi ka ca bi Mali kɔnɔ kɛnɛsigi dantigɛlen minnu kɛra yen an ye seereya minnu sɔrɔ sabu a fɛmɔw u ye jamalajɛba kɛ o jamalajɛba o kɛra jamana yɛrɛ a jamalajɛ soba min bɛ yen n'o k'a ma ko Centre International de Conférence de Bamako n'o ye Palais de Congrès kura ye seereya minnu sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ la o seereya ninnu filɛ nin ale tɛ se ka kuma a bɛ bisimila de hɔrɔn kelenna taamana o ye subaga de ye Seyidu a bɔra bakɔrɔ ɲumanw de la bɛɛ maa n'a bɛ ko fara mangolo mɔden ni ɲangolo mɔden ni balamangolo mɔden Sijo Jara ani Balasando bamanan matigi Kulubalilakaw fɛn jumɛn ye u diya mɔgɔw ye fɛn jumɛn y'u sinɛnkun caya ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan u ye bɛɛ kun u ni bɛɛ jɛra Seyidu an tɛna kuma caya i bisimila ne bɛ kuma a ka kan i ka bilasira kuma min b'i fɛ a fɔ mɔgɔw dalen don i la mɔgɔw tigɛlen t'i la bisimila masaba ka di sababana mɔden kuma b'i bolo. Allez. Adoula. Mohamed Lamine Babi. Unité Kachesrina. Mohamed Lamine Babi. Ambafo, Ambawole Mondo.
amini kene minga andi so jaledo sabu ka daka muso ga chakine ngayano dimsanu bana ga chakine ngayano e we komi no yang soja amba fola ba wole mando le président jama yimo ton kuntigiba du mouvement un autre Mali est possible. Omnu nye wulika do kuludla ka jaraka fo faso Mali ba wore bisika labe o bisika ke fasi. Monsieur le secrétaire général. Akwa jamankulu aku nyanabola. Chers membres du directoire. Omnu ye kukuntigi une jamanyemo yeya. Distingués invités. Ouma baminu na wilila ka bismillah ni kene son herema inka. Dans sa composition. Au ma bea kulu bea abulu fara bea. Ces idéaux. Kunjena minu ni oye au fara nyonga kuye. Ses ambitions. Ngania minu mbe au la faso koina. Ainsi que sa dissémination à travers tout le pays. Take abulu fara minu ninkulu ni laje bulu farai dissémination abulu fara minu au bulu fara minu nchere nindo Mali fantanani bela jelenfe. Votre mouvement s'inscrit Auka wilikado kului abe misaliade dans la droite ligne de nos illustres dévanciers. Ma minun kona aunye malikoina minun ye uchesri kabarake kamalike jamana bayi au te kasraware bo funakera olu kasra bole au beko de nobo au beka osra de monobo katafe qui ont bâti cette belle nation. Minun ye jamana bayi jo no ye amfaso Mali bayi. Il donnait un contenu. Olu de Mali labe kadla kamali ko yere labe njogola à la solidarité et à l'unité. Kado kafo Mali jamana faso de umbela jelende keleye jamana kelendo hakilina kele kundina kele faso ba kele ode Mali sigi chwe. Il veillait olu tuye mai mami utumbe koloshili ke katangani ke justice et à l'équité. Kado kafo jamana kan kake hake ani tleniya udronteo fengu fenno beke fasokola akake ni tleniya ladrileya ni sharia hake sabatili. Il vouait un respect mugumnu tunka bunye sinzinembe égal à tous. Betun damakaka fasokola betun ye mayi mami ika hake ubi matrafa ubi koloshi ubi tanga. Pour eux, Olu kone tunfe wati ula le mérite était une religion. Hadamade jamanade ikakane minye ode kan kadima wa olu otunye olu dambe otunye olu dinaye otunye olu nganiyaye. Et l'honneur une raison de vivre. Dambe horonya olu tumbi balono de otunye olu yere kabalo anuka maya sraboli chonyuma otunye ode. Votre mouvement Au ye wilika dokulumi nambu joli keneka est donc incontesté. ode ye ningu imbela jele mbisika bere chonyuma mina de nos vertus. Au yereu anjugu andambeu antabiau
o bɛ se ka lasegin cogo min aw fara ɲɔgɔn kan kun de y'o ye. Pas pour les contempler. K'a ye ten gansan wa ayi aw ka fara ɲɔgɔn kan kun tɛ o ye. Avec nostalgie. Ka nimisa danbe jogo walikɔrɔba minnu ye jamana in jɔ k'aw jɔ k'o lajɛ ten gansan wa aw ka fara ɲɔgɔn kan kun tɛ o ye dɛ. Mais pour les imposer dans notre présent. K'a lajɛ kɔrɔlen minnu tun bɛ faso in kɔnɔ n'o kɛra sabu ye ka Mali sankɔrɔta, ka Mali kɛ danbe jamana ye, ka Mali kɛ jogo ɲuman jamana ye, ka Mali kɛ baara jamana ye, ka Mali kɛ jamana ye jamanaden minnu wasalen don aw ka wuli ka dɔ kun ye o bɛ se ka segin Mali kɔnɔ cogo min. En ayant les yeux rivés sur l'avenir. C'est en cela. En ayant les yeux rivés sur l'avenir. Dusukun in ka lami ka siraboli kɛ jamana in sini a bɛ se ka ladila cogo ɲuman minnu na. C'est en cela. O de la sa. Mesdames et messieurs. Cɛ ni muso minnu bɛ kɛnɛ kan yan. Que je suis heureux. Ne Mamadou Seydou Koulibaly wasalen don nisɔndiyalen don. De me retrouver parmi vous. Ne ka n yɛrɛ sɔrɔ aw cɛla yan bi. Aujourd'hui. N'o ye bi don ye. Et que je me réjouis de cette généreuse invitation. Ne ka wele nin kɛnɛ kan ne wasara a diyara ne ye wa a bɛnna ma. Le mouvement Benkan. An ka wulikadɔkulu ye n'o ye bɛnkan wulikadɔkulu ye. Le pacte citoyen. Jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka layidu ta fasoko la. Que certains de nos compatriotes. Ni an ka jamanaden dɔw ka cɛsiri. Me font l'honneur. Olu minnu n'olu ye bonya da ne kan ka ne sugandi. De diriger. Ne ka kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye. Même le même combat. Olu kɛlɛ wɛrɛ tɛ olu da kɛlɛ u tɛ kɛlɛ wɛrɛ la fo ni a y'a sɔrɔ. Pour un Mali debout. Mali bɛ se ka wuli ka dɔ cogo ɲuman na cogo min. D'entrée de jeu. Yani n ka taa yɔrɔ jan. Comme Mali est possible. Mali kura o labɛnni Mali ɲuman dilali a ye se ka kɛ koyi. Je dirais même. N bɛ se k'a fɔ yɛrɛ. Un autre Mali est une nécessité. Mali wɛrɛ labɛnni wajibi de don Mali min bɛ yen bi k'o falen k'o kɛ Mali wɛrɛ ye o kɛli ni kɛli ka kan fasi. Votre détermination. Cɛsiri minnu bɛ aw la kɛ. Loin d'être un simple slogan. Aw ta tɛ kumamugu gansan ye koyi. Est un appel. A n'o ka jan aw bɛ ka wele mada de kɛ k'aw kanbɔli de kɛ faso ma. À d'autres valeurs. Minnu n'o ye an ka jogo ɲuman kɔrɔw ye. Pour nous. Anw kɔni fɛ. Membres de Benkan. Anw minnu ye bɛnkan tɔndenw ye. Avons en bandoulière. Anw kɛn bɛ k'an cɛsiri ka an kalikan di ka layiduw ta. Celle du courage. O de ye cɛsiri ye. De la ténacité. Jija. Du refus de courber l'échine. An ma sɔn fiyewu k'an fari fa. An ma sɔn fiyewu wa an tɛna sɔn k'an sigi k'an bolo fila dalen to an sen kan. Votre détermination. Cɛsiri minnu bɛ aw la kɛ. Rencontre la volonté de Benkan. Aw ni an ka bɛnkan an ŋaniya bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye. O tɛ foyi ye. De créer un Mali qui peut permettre. Ka Mali dilan Mali min bɛna kɛ wasa Mali ye. Aux paysans d'aller au champ. Min b'a to cikɛla a bɛ se ka taa ka foro la ka ci kɛ ni hakililatigɛ ye. Au berger de faire paître son troupeau. Bagangwɛnna a
aka ka baganw sɛnsɛn kungo kɔnɔ ni hakililatigɛ ye baganw bɛ se ka jidi cogo min. À l'ouvrier d'aller à l'usine. Baarakɛla bolola baarakɛla ka taa ka baarakɛyɔrɔ la ni hakililatigɛ ye k'a fɔ a bɛna baara kɛ k'a yɛrɛ balo ni hɔrɔnya ye. À l'élève et à l'enseignant d'aller à l'école. Kalandenw ni kalankaramɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kalanyɔrɔ la fɛn ka fɔ denmisɛnw ye siniɲɛsigi bɛ se ka dilan cogo min. Aux travailleurs de se rendre au bureau ou à l'usine. Baarakɛla a mana kɛ sugu o sugu ye a kɛra bon kɔnɔ baarakɛla ye o a mana kɛ usine la baarakɛla ye o bɛɛ ka se ka taa baarakɛyɔrɔ la ni hakililatigɛ ye k'a dɔn k'a fɔ n bɛna baara kɛ jamana in bɛ jiri. Nous disaient nos dévanciers du XIIIe siècle. I n'a fɔ maa minnu gɔnna anw ye sabu Mali mato tigɛ bi kabili san 2013 waati olu ye kalikan min di. Repris par le célèbre Bazoumana Sissoko. An ka jamana jeli Bazumanaba ye min don an tulo la. Que ceux qui veulent cultiver cultivent. Minnu b'a fɛ ka ci kɛ k'olu ka taa ci kɛ. Que ceux qui veulent faire du commerce, commerce. Minnu b'a fɛ ka julaya kɛ olu ka julaya kɛ. En traduction libre. Ni hakilina kelen min ni Bazumanaba y'o fɔ o de ye maa kelen kelen bɛɛ kelen kelen na. Vague à ses occupations. Bɛɛ ka t'i ka kɛta kɛ dɛ. C'est cela que l'on appelle la liberté. Anw bɛ o de wele bɛɛ kan hɔrɔnyalen don min ka di i ye i ka o kɛ dɛ ca la. Reprendre. I ko waleya i ka kɛtaw ani ka baaraw la. Et la paix. Cɛ fɔ kan bɛ ni karama kɔnɔ bɛɛ labilalen don min ka di i ye i k'o kɛ baara la. Donc le contraire de l'insécurité. U ye fɛn min kɛlɛ cogo ye o de ye kanabaliya bɛ se ka dabila cogo min o de ye lakana sabatili faso ye. Qui frappe notre pays. N'o kana sabatili baliya kɛnbɛ ka kolokolo an ka jamana kɔnɔ ka jamana in sigi a sen sabara kɔnɔ bi. Depuis près d'une décennie. O bɛ waati janbɔ bi. Et c'est là aussi. O de ye fana. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Min ka kan ni min ye i ka kodɔn ni ka cɛsiri ani ka jija n'i y'o baara min kɛ ni tɔnɔ bɛ o la e fɔlɔ k'o tɔnɔ bɔ i ka kan ni min ye o ka di ma. C'est vous dire. N b'a fɛ ka min fɔ aw ye dɔrɔn badenw. Que votre détermination cɛsiri min bɛ aw la o cɛsiri tɛ foyi ye. Avec notre volonté. Fo ŋaniya min n'o ye anw yɛrɛw ka ŋaniya de ye. De changer le cours des choses. An bɛ se ka yɛlɛma don an ka kow la cogo min ka bɔ jigilatigɛ la ka na wasa la. Ce qui arrive à notre pays. Fɛn min bɛ ka anw ka jamana sɔrɔ bi kɛ. Est un accident de parcours. Nin kɔni ye latigɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ latigɛw la nin y'o dɔrɔn de. Comme l'ont vécu des grandes nations. I n'a fɔ jamanabaw u ka jamanaya u bɛ tɛmɛ ko gɛlɛnw la u bɛ gɛlɛyabaw sɔrɔ nka o gɛlɛya ninnu t'u fari fa o b'a jira de k'a fɔ u ka dɔ fara cɛsiri kan u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. Dans leur existence. Jamana ka jamanaya k'a daminɛ kunungo fo ka se bi ma a bɛ tɛmɛ o sira de fɛ. Qui n'est jamais linéaire. Sirajan kelen tɛ dɛ k'a fɔ ko bi n ka dɔgɔn n gɛlɛya bɛ na k'o bɛna kɛ bada ye wa ayi i b'i to gɛlɛya in de la ka na wasa la i b'i to fitiniya de la k'a kɛ bonba ye. Comme vous. I n'a fɔ aw malidenw. Nous sommes persuadés. Anw limaniyanen dɔ bɛ yen. Que le partage d'un commun désir de vivre ensemble. K'a ye k'a fɔ anw de ye kelen ye an ye sinjiw de ye an ye balimaw de ye an ye furuɲɔgɔnw de ye wa anw tɛ se ka kɛ foyi ye fo n'a kɛra fasodenw ye. Nous permettra de venir. O bɛ se ka kɛ sabu ye sabu min b'a to. À bout de tous les obstacles. Anw gɛlɛya o gɛlɛya bɛ an faso Mali da la fɛn min don an bɛ nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen wuli. Qui nous paraissent aujourd'hui insurmontables. Hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ an jigilatigɛlen dɔw bi k'an ɲɛ bɛ Mali in na cogo la a curunnen don ka se hakɛ min na k'an miiri la dɔw miiri la k'a fɔ Mali tɛna yɛrɛ bɔ wa nin gɛlɛya ninnu tɛ se ka wuli wa nin gɛlɛya ninnu an b'a wuli. C'est avec conviction. Anw limaniyanen don o la koyi anw ni laminen don wa anw b'a dɔn k'a fɔ o ye tiɲɛ. Qui m'a conduit à accepter. O de y'a to ne yɛrɛ Mamadu Seydou Kulubali n jɛna ka sɔn. D'être à la tête de Benkan. O de y'a to ne sɔnna ka kɛ
aw ka kulu yi n'o ye bɛnkan an ka bɛnkan kelen kan o de y'a to ne sɔnna ka kɛ aw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye jamanadenw ka layidiw ta ɲɔgɔn ye fasoko la. C'est un mouvement créé le 4 mars. Nin tɔnbolo fɔra in dilala marisi kalo tile 4 2021 san 2021 à l'initiative d'un groupe nin ye ŋaniya talen ye kulu fɛ de femmes, musow d'hommes cɛw issus de toutes les régions, bɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ de toutes les religions, diina kelen tɛ diina o diina bɛ Mali kɔnɔ o bɛɛ ma farala ɲɔgɔn kan de tous les horizons, kuntilenna ni diinɛ ni ŋaniya fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ olu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɛgɛrɛ et de toutes les obédiences. lahalaya sugu bɛɛ lajɛlen na Leur point commun, u ma bɛn foyi kan le Mali, fo n'a kɛra Mali ye Maliba que tous plaçons au-dessus de tout. anw ye Mali ko bila an bɛɛ lajɛlen ni dɔngɔ ko bɛɛ ka ko bɛɛ ye Maliba bila o de sanfɛ. C'est donc avec la même humilité, o majigin kelen de y'a to bisa président, aw ye ne sugandi n bi sɔn o ɲɛmɔgɔya ma que mes camarades et moi-même ne teriw ni n jɛɲɔgɔnw ni n kanubaw ani ne yɛrɛbakun Mamadu Seydou Kulubali réunis au sein du mouvement Benkan, ni anw farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ n'o ye bɛnkan ɲɔgɔn minɛ kulu ye acceptons votre sincère amitié. o sira de la sa anw jɛna ka sɔn aw ka teriya n'aw ka bolodi ma Votre précieuse amitié, aw ka teriya ɲuman kɔnɔnjɛya teriya balimaya teriya ani kɔnɔnjɛya teriya ma dans la volonté ŋaniyana de faire émerger notre pays. n ka Mali ba bɛ se ka mɔnɔ bɔ cogo min Mali ka kɛ a yɛrɛ sago ye Je ferai tout fɛn o fɛn n'o kɔni kɛra ne se ye pour rester digne de la confiance aw ye danaya min da ne kan aw ye danaya min dan kan n bɛna n cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na n kana kɛ o danaya tiɲɛba ye o danaya bɛ se ka sinsin cogo min ka jɔnjɔnya cogo min o danaya bɛ se ka sabati cogo min ne bɛ n seko ni n damajɛra bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na car moi aussi je crois sabu ne fana limaniyanen don ne Mamadu Seydou Kulubali ne limaniyanen don que notre détermination, ko cɛsiri minnu bɛ anw na dɛ notre détermination au travail cɛsiri minnu bɛ anw na ka dɔ kɛ ka baara kɛ k'i cɛsiri baara la koyi unis pour le Mali. ka fara ɲɔgɔn kan in tɛ foyi ye fo faso Maliba. Mes chers amis, ne kanubaw ni n teriw je suis ici ne bɛ nin gɛrɛ in kan yan bi pour répondre à l'appel de l'unité. foyi tɛ welewelemada min kɛra ko malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ Je suis ici ne ye kun nin kɛnɛ in kan yan bi pour répondre à votre fraternité. aw ye balimaya welewelemada kan min kɛ n nana aw ka wele de jaabi Nous sommes ici anw bɛ nin kɛnɛ in kan yan bi pour accepter les drapeaux de l'amitié. balimaya jɔnjɔn min n'aw y'o si anw ma an y'a minɛ ni barika ye Un autre Mali Mali wɛrɛ min ni bi Mali jigilatigɛ Mali tɛ kelen ye o bɛ se ka kɛ bien possible wa a bɛ se ka kɛ piyan a bɛ kɛ koyi pour Benkan. ni Ala sɔnna ma an ka kulu ye n'o ye bɛnkan fara ɲɔgɔn kan tɔn ye Je le répète avec force. n bɛ segin a kan ni barika ye n limaniyalen don a la Un autre Mali est une nécessité impérieuse. Mali wɛrɛ min tɛ bi Mali ye wajibi de don fo a ka kɛ de wa ni kɛli ka kan faasi koyi Je crois en vous ne limaniyalen don ne dalen don aw la o tous aw bɛɛ lajɛlen et je crois au Mali. wa ne limaniyalen don n'an faso Maliba ye Notre drapeau sera liberté. anw ka jɔnjɔn ye hɔrɔnya de ye an ka k'an yɛrɛ ma hɔrɔn ye an ka kɛ mɔɔw bolo hɔrɔn ye Notre combat sera unité. anw ka kɛlɛ tɛ foyi ye fo malidenw ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ min ɲini fasoko la an ka o sɔrɔ Tous au rendez-vous. an bɛɛ lajɛlen an ka layidiw ta k'a fɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ o baara kɛnɛ kan De l'honneur, n'o ye danbetigiya n'o ye jogoɲumantigiya n'o ye yɛrɛ ye n'o ye halalaya
no ye kelenya suko la. Vive le Mali. Dugwa be Mali. Le grand Mali. Mali ba koni. Notre beau pays. Anga jamana nyumambai, anga jamana dumambai, anga jamana bay. Je vous remercie de votre attention. Mbo befu akwalla mechugo nyumana. Okay. Nindunye Mamadou Seydou Koulibaly ay kuma minu fo nazarakana anya laje ka bayele mabamanangana nga uka laje afurlani femi uidode miye do dantigeli kan fle miye do dantigeli kan ke ufleni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Je demande à tout le monde de faire l'intention au fond de lui de ce qu'il veut pour lui, pour le Mali, pour ses enfants et faire le Fatiha ensemble. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اغفر في قلوبنا رجاءك واغفر رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عن قوتنا وقصر عن عملنا ولم تبلغ مسألتنا ولم يجري على لساننا مما أعطيت أحد من الأولين والآخرين من اليقين فخصنا به يا رب العالمين. اللهم إنك غفور رحيم عفو تعود عفو عنا. اللهم اصلح بيننا وبين عبادك يا الله. اللهم اصلح بهذا المقام هذا المكان احنا فيه الله ييسر علينا يا الله. اللهم انصر نصر الاسلام اللهم انصر نصر الاسلام وقولنا بايمانك يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على كما Nika nyefolu la nya jira ka fo Mamadou Seydou Koulibaly nga o yoro ye fliye abe fo de Seydou Mamadou Koulibaly o ayere tlale nazarakana do kofe anyingala dakunya kele mi ba ayere fe no Seydou Mamadou Koulibaly nga ayere ka jabe wala me wala anu lu kan la yini be kele parce que lu kuku malikura o bisaga sabati on va ku malikura o bisaga sabati lu ku malikura pour ka se ka sabati il faut que mɔgɔ minnu bɛ se ko la olu ka wuli k'u jɔ k'u da don maliko la anw fana ko malikura a bɛ se ka sabati ni mɔgɔ minnu bɛ se ko la olu fana ka wuli k'u jɔ k'u da don ko la donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko caman na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ laɲini caman na donc an bɛɛ sago ye kelen maliko la donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o hukumu kɔnɔna de la yan bi u ye bonya min ta k'an sɛgɛrɛ a diyara n ye an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn parce que u y'a jira n na de an yɛrɛ wulilen don fasoko ye min na o y'olu yɛrɛ ka laɲini ye donc comme an bɛ ka laɲini ye kelen donc an b'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ an b'o baaraw dilan o de y'an se yan bi. Mamadou Seydou Koulibaly ay kuma minu fo nazarakana anya laje ka bayele mabamanangana nga uka laje afurlani femi uidode miye do dantigeli kan ke ufleni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Je demande à tout le monde de faire l'intention au fond de lui de ce qu'il veut pour lui, pour le Mali, pour ses enfants et faire le Fatiha ensemble. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم اغفر في قلوبنا رجاءك واغفر رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عن قوتنا وقصر عن عملنا ولم تبلغ مسألتنا ولم يجري على لساننا مما أعطيت أحد من الأولين والآخرين من اليقين فخصنا به يا رب العالمين. اللهم إنك غفور رحيم عفو تعود عفو عنا. اللهم اصلح بيننا وبين عبادك يا الله. اللهم اصلح بهذا المقام
هذا المكان احنا فيه الله ييسر علينا يا الله اللهم انصر نصر الإسلام اللهم انصر نصر الإسلام وقولنا في إيمانك يا الله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على كما nka ɲɛfɔliw la n y'a jira k'a fɔ Mamadu Seydou Kulubali nka o yɔrɔ ye fili ye a bɛ fɔ de Seydou Mamadu Kulubali a yɛrɛ tilalen nanzarakan na dugawu kɔfɛ a ɲininkala dakuruɲɛ kelen min b'a yɛrɛ fɛ n'o ye Seydou Mamadu Kulubali ye an k'a yɛrɛ ka jaabiw lamɛn o la. An n'olu ka laɲini bɛɛ ye kelen ye parce que olu ko ko Mali kura o bɛ se ka sabati an fana ko Mali kura o bɛ se ka sabati olu ko Mali kura pour que a ka se ka sabati il faut que mɔgɔ minnu bɛ se ko la olu ka wuli k'u jɔ k'u da don Mali ko la an fana ko Mali kura a bɛ se ka sabati ni mɔgɔ minnu bɛ se ko la o fana ka wuli k'u jɔ k'u da don ko la donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko caman na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ laɲini caman na donc an bɛɛ sago ye kelen Mali ko la donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o hukumu kɔnɔna de la yan bi u ye bonya min ta k'an sɛgɛrɛ a diyara n ye an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn parce que u y'a jira n na de an yɛrɛ wulilen don faso ko ye min na o y'olu yɛrɛ ka laɲini ye donc comme an bɛ ka laɲini ye kelen donc an b'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ an b'o baaraw dilan o de y'an se yan.